Aw ye maa miliyɔn caman ye ka Maliba TV1 ale ka kunnafoni sentelima o waati kɔnɔ an b'a fɔ aw bisimila aw ka kunnafoni sentelima o waati kan. Min ye Mali jamana ale ni Bariki dugu jukɔrɔ nafolobɔ cakɛda olu kɔni bɛ ɲɔgɔn na bɛnkan kɔni o sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Lulu Gunwoto ale nafolobɔ cakɛda ko kɔni o nasira kɔni sira fɛ dugu jukɔrɔ baara kɔni o sira fɛ hakilila jiginna ni kɔni kulu fila kɔni tun bɛ ɲɔgɔn na sama-samaliko sira fɛ min kɛra sababu ye ka furugufurugu ani fitina kɔni o wuli u ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn kunun ko tɛnɛ ma n'o bɛnna novembre kalo ale tile 24 ma san 2025 min bɛ tali kɛ Barika Mining Corporation na ale ɲɛmɔgɔ y'a lase bataki dɔ kɔnɔ ka yɛrɛ ka fɔ ko ni Mali faamaw kɔni bɛ ɲɔgɔn na bɛn ko la Lulu Gunwoto ale dugu jukɔrɔ nafolo kɔni o bɔli nasira kɔni o cakɛda kɔni o ka ko kɔni o nasira fɛ min kunnafoni sɔrɔla ka sɛbɛnciya Mali ka dugu jukɔrɔ nafolo ko minisiri ale fɛ bataki dɔ o kɔnɔna ka yɛrɛ ka fɔ ko kalo caman kumaɲɔgɔnya kɔni kɔfɛ ko min bɛ tali kɛ jisuma o kɔni kɛra ni funi o tasuma la hakilila jiginna Bariki kɔni dugu jukɔrɔ nafolobɔ cakɛda ye min jɔyɔrɔ ka bon Mali sɔrɔ ko o jidi la sabula a ye sanu ale tɔni 500,000 27,000 ni 11 kɔni sɔrɔ san 2024 o waati la. Confédération AES jamanaw ka kokan ko ni jɛnjɛga baaraw ka minisiriw olu ka ɲɔgɔn ye n'o bɛ tali kɛ réunion na o ɲɛbila baaraw kɔni olu bɛɛ senna min bɛna kɛ novembre kalo ale tile 26 san 2025 ka sanga ni o kɔni nasira kɔni o baara ɲɛbilaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ expert la n'o ye kɔdɔba wa n'o ye ka bɔ Mali Niger Burkina Faso kɔnɔna na olu kɔni bɛ ka ɲɔgɔn ye baaraw kɔni olu bila sen kan min sen fɛ o bɛ na gafe 2 kɔni o de labɛn a ko la min bɛna yira min bɛ tali kɛ Confédération AES ale kokanko ni jɛnjɛga baara minisiriw olu kɔni o la o dɔw bɛ tali kɛ kiri ale baarakɛminɛ ani Confédération AES jamanaw ye wulikajɔba minnu bila sen kan ka se fo bi ma o kɔni sɛgɛsɛgɛli gafew ani ka fara min bɛ tali kɛ ɲɛtaga baara minnu n'o bɛ se ka bila sen na Confédération AES jamanaw o kɔnɔna la. Kokan kibaruw la an bɛ taa Cameroun jamana o kan min bɛ tali kɛ Babenda n'u ka marabolo ye o archevêque kɔni maɲɛma bɛ weleda kɔni na bɛn ni basigi ni kolosuma ni lakana ko kɔni o nasira kɔni o siratigɛ fɛ ka sanga ni kɛrɛnkɛrɛnnenya lakanabaliya min ni o bɛ u ka marabolo fila o kɔnɔ n'o ye francophone ni anglophone ye o min kɛra sababu ye ka boloda kɛ prêtres o maa caman kɔni kan n'o ye chrétien muru kɔni olu caman ye o kɔni nasira fɛ min bɛ tali kɛ Andrew Nkeya ale kɔni ye a ɲini maaw fɛ k'u k'u yɔrɔ majanya ka bɔ ni kɔni yɔrɔ kɔfɛlen kɔni na u ka lakana o baaraw kosɔn a ye min bataki kɔni kɛ novembre kalo tile 23 tɛmɛnen 2025. An bɛ taa Angola o jamana kan min ye Union africaine ale ni Union européenne n'o ye farafinna ni nazara jamanaw ka kelatɔnbaw ye olu kɔni ka sigika kumaba n'o bɛ tali kɛ Somé la o baaraw dayɛlɛnna Luanda Angola ale faaba la kununko tɛnɛ n'o bɛnna novembre kalo tile 24 ma san 2025 a bɛna boli waliyaba minnu kan o ye lakanako ale ni tungamangiya ko kɔni o nasiraw ani yiriwali kɔni o siratigɛw ka fara min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya nasira bolofara caman olu kɔni o kan o bɛna jateminɛ kɛ olu kɔni na ani jɛɲɔgɔnya baara kɛcogoya ɲuman damakɛɲɛli ni bɛrɛbɛnni kɔnɔna na farafinna ale ni nazara olu ka jɛrɛjɛkulutɔn o ni ɲɔgɔn cɛ. Maliba TV1 jabaranin filɛbaw aw garisɛgɛ kɛra nin ye kunnafoni sentelima n'a ka bi kunnafoni sentelima o kɔnɔna na a k'an b'o la diɲɛ waati wɛrɛ.